Salam alaikum an balima malien an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don an b'a sila juri chercheur fɛn baden de bɛ a ye video a y'a partager est-ce qu'il y'a faamu a ye video partager révélation baden de bɛ donc nin yɔrɔ la a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ an b'an ka sherifkɛ fo Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye sherifkɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension b'o la diabète b'o la furudimi b'o la yɛrɛdimi b'o la kɔdimi b'o la est-ce qu'il y'a faamu sherifkɛ ka numéro 78 78 03 est-ce que vous voyez donc an ka jɛ an ka nin témoignage lamɛn Cheikh Tiami Aidara ka fɛn kan. wallahi fobi alhamdulillah rabbil alamin ne furi min do men na ne ta do sadiri furi min abe na to min na se ka dire fo ba se ka dire fo me wallahi de pinye furainta fobi tiena furoto ba to ke tadiye wamba sadiri fefe ko tanale do ko furi min Allah barkana Allah kira barkana ne ko bedu wallahi wa ne ko be yere di como se kali mi mbirere nyere mali me wallahi ala barka do be de banane na be de banane na ti wanya adam ne ya ka ci sina ko be me de to nguli ki mai makoi me bi alhamdulillah rabbil alamin froin tiena froin tiena kam te froin OK merci beaucoup abora aka an balmamuso o lamɛ Tiami nga fura ko kan amanga kutubu nanga waliw fo Cheikhu Lassana Kane bele a bɛ segu an tɛ se ka video daminɛ cogo si la n'an ma kutubu fo a y'an bɔ dingɛ min kɔnɔ a ye Mali bɔ dingɛ min kɔnɔ wallahi a kɛra anw ɲɛna M5 la kɛlɛ kun bɛna ci anw bolo Lassana Kane sen donna kɛlɛ la dɔgɔkun kelen i bɛ ka daga tagara ka bɔ an da la kutubu ka foli bɛ a Lassana Kane a ye mɔgɔ diya a ma mɔgɔ diya Lassana Kane ka foli billahi an b'o kɛ n'an n'i bɛ jɛ an bɛ jɛ o kan est-ce qu'il y'a faamu n'a ye Lassana Kane fo an bɛ Cheikh Sala Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo n'a ye Kanjalo lakaw tɔgɔ mɛn dɔrɔn Mali kɔnɔ o ye dɔnnibaga du ye i ɲininkali t'o la quoi e ma Mamadu Abdoulaye Sadu tɔgɔ mɛn i ma Dili Umu tɔgɔ mɛn i ma Sidi Modibo Kane tɔgɔ mɛn an bɛ tile min na e ma Cheikh Sala Kanjalo tɔgɔ mɛn morikɛ min tɛ dɔgɔkun kelen kɛ Mali la an balimaw sɛgi i ma mɛn Mali la kosɛbɛ ten donc n'an o foli kɛ an bɛ segin ka na an ka partenaire filanan fo n'o ye Sinafɔkɛ ye n'o ye Damisa ye Sinafɔkɛ ni mɔgɔw b'a kalama est-ce qu'il y'a faamu Mali autorités u ye papier di ale de ma k'a ka fura feere k'a ka diabète fura ka ɲi k'a ka tension fura ka ɲi ko fura ninnu sɛgɛsɛgɛlen don a dosage ka ɲi a Sinafɔkɛ a ka foli o belebele bi yan technique bɛ ka n janfa sinon kun kan ka a ka numéro ni fɛnw tɛmɛ est-ce que vous voyez o tɛmɛlen kɔ tare nouvelle dumanba dɔ bɛ yen est-ce qu'il y'a faamu festival foire internationale faso saga ɲɛta mɔgɔ minnu ni saga kanu b'u la sɛ kanu b'u la ba kanu b'u la misi kanu b'u la so kanu b'u la u ka dumuni u ka balo dumuni jumɛn de ka di u ye e mɔgɔ bɛ est-ce qu'il y'a faamu vétérinaire ɲɛnamaw la fɛn o fɛn bagan mara de ka di e bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn nin foire min bɛnalen n'a bɛ daminɛ est-ce qu'il y'a faamu du 27 au 5 février place cinquantenaire la n balimaw i jija a foire kana f'i kɔ dɛ a ye commencé a ka taa a ka standu commander a ye commencé a ka renseignements ta a ye yɛlɛ ne ka page kan Amara Sila an mago bɛ information fɛn fɛn la foire ko in kan a b'a bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ détaillé bɛ a ye yɛlɛ n ka page sanfɛ a kana sɔn maliyɛnw ni foire ka fɔ aw kɔ donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔ mɔgɔw k'a hakɛ to n'i y'a ye an b'an ka publicité kɛ an b'an ka promotion kɛ fo mɔgɔw k'a faamu partenaire dɛmɛbaga de bɛ anw na anw tɛ taa wari minɛ faama fɛ anw tɛ boli faama kɔ an tɛ tugu faama kɔ n'i y'a ye anw bɛ kuma crédibilité min b'an na an bɛ kuma k'an disi gosi parce que an ka partenaire an b'u ka produit n'u ka fɛnw promotion kɛ contrat de bɛ an n'u cɛ donc n'i kɛra anw fɛ diyagoya anw ka partenaire i ka kan ka kɛ olu fɛ anw bɛ nin baara min na mɔgɔ tɛ wari d'an ma sara t'an ye o mais partenaire an dɛmɛbagaw n'olu ko u b'an dɛmɛ ni mɔgɔ fana ye fiɲɛ ye o la an balimaw u k'a layɛ ni hakili ye donc
Amedo anga sujet kono sans balmo Assimi bora kaka tien jala nani parakata a bora ka orifo Union européenne. Balmo c'est la première fois dans l'histoire du Mali. Mali présent à Union européenne mwole ka convoqué ka tien jala nani fois ka kana dantre. Union européenne au corps de ko Europe be farale yonga France bala Allemagne bala Espagne bala Norvège bala Europe be farale yonga Assimi ne tien jala jamana kele Mali ay tien jala nani foué akoko Union européenne ko nawba ko jagiliala abauka escroyala akana galon takadanela nema Union européenne gain parce que Union européenne mutara galon etike ko Mali e olu gain ko wa ko situation sécuritaire ko insécurité be ka jugo a Mali la Assimi ko wiye galon min tege ko tien tala ku ka ke horoye ko Union européenne ka wéré de aka minanche ko parce que Mali est partenaire d'Oguin au partenaire te dore français ko Union européenne dimina ki ka minanche ko ni ka minanche ale Assimi ka ti deli ati nyininga I dimina ima dimi ko otale ka siraye I ka minanche itara abana ale y remplacer un partenaire wéré ko me kanata galon tige kale de I toche en même temps ko Union européenne ka nga maloya ko diplomatie la ko principe dobe ka be fo de mal le principe de non-ingérence candidat dans les affaires intérieures d'un état candidat nga jamana kono kola nga président me sigi chomena nga population nga élection ko nga population esia fam uga baloko nga population me kalata cho jumena uka nga mo jumen sugandi ou bien ne ka nga baraka ni jamana jumen ki candidat la ko Union européenne yi dado la Assimi ko ali cinéma Union européenne re al ni Amérique yi dado la Assimi me américain. Donc, Assimi yo wele ko tien jala nani de fo ka ke lettre ka chuma en même temps Assimi mo da umare Assimi ko ka be ka galon tege ko sécurité be Mali la bi ayaw dia aga deme do aga deme ta ko sécurité be Mali la ko Mali sécurité bi ko Mali konna se ki déplacer ka ta Mali fantan ani nani be konna la bi am wakati na sécurité be Mali kono ku ka sabali galon tege ma ka ta Mali toche u ka sabali galon tege ma ka ta Mali kasabo u ka sabali galon tege ma ka ta Mali legu ka Mali la jaba Assimi ko ka danga kenya ko wa ay RD ko sini never pile ko Union européenne ga chargé d'affaires mimbe Mali la kaka bulgani expliquer na mani expliquer ka fen fo Assimi abe mi famu fo ka sata se fla c'est jamana be respecter ça c'est ça qu'on appelle la diplomatie de réciprocité le principe de réciprocité ni ko kename bomen tasra avec les actions de représailles ou bien les actions de rétorsion il y a un terme for droit international mo diplomatie mo ba do me ka kuma min fo ba korodo et c'est vrai ni ko kerila nani sharia tibe ifene be ko ke mini sharia tibe mais ni ko kerila na akera sharia kono ifene buti itasara uti la mo la sharia kono ore action de rétorsion ani action de représailles en matière de droit international Assimi fila ka mona bo Mali la o temelengo ko Mali dronu ye jigla tige fagali de ke est-ce qu'il y a famu yoro do be ko indeliman ko terroriste kelente ko min borala mo shi de mabo ala mo kumbe indeliman ku be sara sur place drone ti attaqué drone te missile flé ko survivre nga boala pa tingwa nga les frappes c'est ce qu'on appelle les frappes chirurgicales yo na be chirurgien no mime mo so tige est-ce qu'il y a famu ka opération nga colonie fond placé yoro na le échec kedro ni alama jange patient be saoube a semetre abe fo de mo opération chirurgicale à calculer le no on va drone fene bo o bara de ke nous e frappe te cible je frappe be cible frappe fo ka kla ka tige cible no fe wa kanga drone yo bara de ke yoro me ko indeliman c'est terroriste ou me indeliman ibe ka ta tete ka ta ye yoro kun se ka contrôler wa Mali drone ne fle ka ta ni bara ke aka drone or la Sadio Camara Shogel wallahi en tout sera soro ni oro la Shogel ko ale min sona ka gouvernement ga budget réduit ko Sadio Camara ko mino ngadi ka sa ko gouvernement la me to kongo de la alante sara Sadio Camara ko mina sanga di armée ma ame Sadio Camara Shogel Assimi ou bef poleno ni oro la ame wakati mna o temelengo RFI
o de filɛ ne ka galon denbatigi tigɛ ko sema bɛ regroupement la ko sema bɛ ka regroupement kɛ ko réunion dɔw kɛ Algérie yanfanw na ko ka réunion na ko plus de 2500 combattants aw ni ala cɛ sema b'o bɔ min ko avec ko plus de 360 véhicules et ni ala cɛ nin tɛ galo ye sema bɛ se ka o bɔ min sema bɛ 300 véhicules bɔ min sema bɛ 2500 combattants a b'o bɔ min a b'o dɛsɛ ou bien a b'o 2500 combattants ou bien o bɛ dafa ni soldat français ni soldat MINUSMA de mais me kelen fɔ a ye Mali drone kelen a capacité a bɛ se ka plus de 5000 véhicules k'a bɛɛ bugɔ k'a bɛɛ frapper k'a bɛɛ anéanti en moins de 10 minutes o y'an ka drone kelen dɔrɔn ye drone min bɛ Mali bolo a da dɔnnen tɛ an ka Sukhoi sen t'o la an ka Albatros sen t'o la an ka Mi-24 Mi-35 Mi-8 Mi-171 ninnu si sen t'o la blindé min bɛ Mali bolo a ka ca plus de 2500 véhicules blindés an ka pick-up tɛ compter non pick-up kɔni c'est à dire o tɛ se ka compter quoi Mali pick-up hali n'i ko k'a bɛ plus de 10 000 pick-up 17 bɛ minnu na n'i ko k'a b'a bɔ ne t'i sɔsɔ a la quoi parce que pick-up kɔni bi anw tɛ pick-up yɛrɛ jate anw ka cɛw bɛ yaala de u lakanalen quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu u bɛ fɛn dɔ kɔnɔ véhicule blindé anw ka patrouille ninnu tɛ kɛ ni pick-up ye tuguni sa pick-up c'est anw ka cɛw bɛ yaala de u protégelen don u bɛ fɛn min kɔnɔ a fɛn lakanalen don kisɛ t'a don bombe t'a don mine t'a don cɛ Mali armée kulonkɛ tɛ k'a la tuguni dɛ cɛ o cɛ y'i kulonkɛ Mali armée la a bɛ jahanama jigin kan a bɛ jinɛ kabini ala k'i da n'i ma deli ka jinɛ ye ɲɛ la n'i kulonkɛ Mali armée la bilahi a bɛ jinɛ yir'i la a bɛ mɛlɛkɛ mawutu a b'a yir'i la Faransi ba an bɛ ka fɛn min fɔ Faransi an ka fɛn cɛjugu y'u ɲɛ la u y'an ka minɛnw ye donc ni sema bɛ propagande la c'est à dire aw to RFI de b'u ka communication kɛ mais u ka communication de tɛ se a b'a kalama u ye ATT binni de k'u kun bɛ taa nkalon tigɛ ko avion bɛ rebelle bolo u ye nin village minɛ nin blindé b'u bolo a si tɛ tiɲɛ o y'a sɔrɔ réseaux sociaux fanga ma développé o mais ni RFI ye kuma min fɔ bi anw bɛ bɔ ka nkalontigiya anw bɛ bɔ ka réalité fɔ maliyɛnw ye minɛn min bɛ Mali bolo an bɛ se ka guerre kɛ san 30 an ka minɛn tɛ ban an ka munition tɛ ban an ka carburant tɛ ban wa an ka avion tɛ tiɲɛ foyi t'a sɔrɔ an ye duguti minɛnw de sɔrɔ bi an bɛ wagati min kɔnɔna la bɛɛ k'i da k'i hakili latigɛ min bɛ u kɔnɔ u ka kɔrɔbɔ dɔrɔn ni cɛw don dans peu de temps an bɛ ɲɔgɔn ye bagolo siman kɔ an kana pressé o tɛmɛlen kɔ an ka information naaninan ko CEDEAO k'u y'u ban ka sanction lawuli janfa a dɔnnen don o de la k'u ka ɲɔgɔn ye la Mali ni Guinée ani Burkina ko ye laɲini dɔ kɛ k'u ka sanction wuli ka b'u kan Union africaine ma sɔn CEDEAO ma sɔn n'u ma sɔn mun de tora ni jamana saba ye ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen ka kɛ kuluba kelen ni jamana saba in ninnu de bɛna kɛ fédération kelen ka kɛ jamana kelen port bɛ Guinée ninnu de bɛna kɛ armée kelen armée min n'a bɛ susuli daminɛ Mali la ka taa fo Burkina armée min ni Guinée effectif bɛ fara ka kɛlɛ tɛ Guinée n'a bɛ effectif ko problème comblé armée min n'u ka avion bɛna kɛ plus de 1360 avions de combat ni Mali ni Guinée ni Burkina kɛra fédération an bɛna o avion de sɔrɔ base terrestre ni base aérienne minnu bɛna k'an bolo a da tɛna dɔn quoi an ka soldats an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ a plus de 1 million de soldats o de ye fédération ye an ka économie an bɛ se ka centrale nucléaire sigi an fɛ an bɛ se ka usines sigi cimenteries est-ce que y'a faamu lithium usines o an bɛ se ka c'est à dire coton bɛ bayɛlɛma ni usines minnu ye k'a kɛ jeans ni bazɛnw ye olu bɛɛ bɛna le créer an bɛ wagati min na ka sɛnɛ ta ba la fo an ka farafinna bɛɛ servir o de bɛna kɛ fédération ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye wa n'o kɛra an mago tɛ élection na CEDEAO ka pression t'an kan parce que an bɛna bɔ CEDEAO la ka wari kelen dun monnaie kelen an yɛrɛ ka wari Mali wari Guinée wari Burkina k'a bɛɛ kɛ wariba kelen an tɛ tubabu ka CFA don an tɛ contribuer ka Faransi kɛ faama ye ka Faransi kɛ bana ye an bɛ barajuru tigɛ an ni Faransi cɛla la o wagati de sera an bɛ wagati min na bi parce que i bɛ don tɔn na tɔn k'i lakana de mais CEDEAO bɛ k'anw tɔ coro mais a bɛ dabiri a yɛrɛ kelen da la anw fɛ ni ala ni kira sɔnna CEDEAO jamana baden bɛ minnu bɛ tila ka Mali ni Guinée ni
Burkina ka fédération yɛrɛ joué ni ala ni kira sɔnna. Assalamu alaikum.